Farafina c'est dans longtemps nous kumba Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire ba fel mon saba kodo adam ne nasibri temene janvier kala yont le tan saba samba fel mo nani na kurum karle ñu dan tan Côte d'Ivoire jatigi ni Guinée Bissau ni ñonche sebaya kera Côte d'Ivoire tay ci lu fla Côte d'Ivoire yo soro Guinée Bissau kanan kulo VOA bara ñu radio so kani hukum kono radio so albayan Abidjan Aïchatou Kone Yemounu Saloke Abidjan Bolon Konana Abidjan Cocody Rivera de Mianagbayoro Badola obe mini wede Côte d'Ivoire ko Maki mogo minugu sigini le obe baron ni flela olu be ka Côte d'Ivoire ya jamana fani de do mini ye orange blanc et vert olu korotola obe dolonchi kititigela ya ballon ban konona wakati mina aka yira ko ballon bana olu ko ya nisondia yila sabula Côte d'Ivoire dolantan chefaru ka oya setria yila Guinée Bissau mogo la no ko luguma likaon de la Guinée Bissau Côte d'Ivoire samao kato flale do no ye biflaye Guinée Bissau moro oluma foile do nisondia totunte moro la oka sila bela jeni lemne ka ke don ani nisondia ye no be vuvuze la fola amala mena mi fo ere tellement que job an bisukoro amala fo ka ala kodmalo Côte d'Ivoire samon chefalu koniko ya sebaya yila Guinée Bissau moro la nga noro chema yela olu ya ballonjeu la nisondia baniko ambalmando bela dilikandilo ma walasa oye dofara oya cɛsiri kan bala tɔ kɔnɔna na a diyara n ye elefan ninnu u ka ballon jouer ka ɲa o ye sabari u kan ka tulon kɛ u la kana parce que ni ballon b'a bolo a b'a kɛ joona k'a la taa ɲɛfɛ pour que a bɛ se ka but marquer mais ni ballon tola alu bolo a bɛ tulon kɛ n'a ma fɛli kɛ ka ɲa o bɛ se ka na ballon ta a bolo et puis a bɛna kɛ but ye an bolo n'a ka ballon sɔrɔ a b'a la taa joona ɲɛfɛ pour que dɔw bɛ se k'o minɛ ka taa bi don. N bɛ ka min fɔ Ivoire ɲɛna o ye dɔ fara wa jouer nɔ kan c'est pas convaincant sinon c'est que ici ils ont pris les 3 points mais o ye dɔ fara jouer nɔ kan la confiance bɛ to kɔ toujours. Alamisa nata Côte d'Ivoire samon cɛfaru bɛna ɲɔgɔn dan kɛ ni Nigeria mɔgɔw ye n'o ko olu ma les Super Eagles du Nigeria. Korogo no e Côte d'Ivoire dugu dɔ ye poule E daga yɔrɔ don korogokaw ma to kɔ Côte d'Ivoire kelen ka se sɔrɔ Guinée Bissau kan hali y'a sɔrɔ su tun kora dɔɔni ka da kan nɛgɛ ɲɛ 22 tun tɛmɛna bolonw fara a kɛra nisɔndiya ko belebele ye korogo an ka Côte d'Ivoire forobatɔn senkɔrɔ madodo b'a dɔw lamɛn ne tɔgɔ ye Mumin Ouattara lɛ n'an content de bɛ an bɛ la maire dara cana an yɛrɛ b'an maire fo ye a ka korogo décoré ka ɲɛ 100% parce que ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ Jean an m'an sago ma quoi a diyara an ye kojugu walayi an sewani yɛrɛ de ja dannen depuis sɔgɔma an ka sisɛ 2 san ka bila n ko ni éléphant ka prouver dɔrɔn n b'o 2 faga n bɛ 1 di labɛn ma ale b'o dom ne ni n dɔgɔninw yɛrɛ an bɛ 1 dom n ko promesse de ta du kɔnɔ depuis sɔgɔma korogo yɛrɛ fan bɛ cogo min na jama ra nisɔndiya min b'an fɛ yan c'est-à-dire a tɛ se ka lakari quoi nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ Coupe d'Afrique nin fana y'a siɲɛ fɔlɔ ye korogo ye star sɔrɔ a yɛrɛ ye ne tɔgɔ ye Madeleine Kone kan ka di yɛrɛ le an nisɔndiya nin an b'a fɛ coupe nin ye to an fɛ yan n tɔgɔ ye Sekongo Fatumata coupe nin bɛ to yan a tɛ bɔ joueur yɛrɛ tɛna tolon kɛ an nisɔn ka di an na Kulubali Fuseni ka bɔ korogo Sogorbura Jana an yɛrɛ nisɔndiya ne ka se étape ma an tɛ se k'a lɔn ka fɔ ka ban halisa Côte d'Ivoire ka sebaya ko kun kan Bobo Dioulasokaw fɛ Burkina Faso a kɛra nisɔndiya ko ye Côte d'Ivoire ka denw minnu bɛ yen olu fan fɛ Alidu Ouedraogo VOA la sigiden Bobo Dioulasso Korowari kan mun sigilen don Bobo Dioulasso olu ye labɛn le kɛ kunu ka se ka nin ballontan nin filɛ kilo 2 ani gwansan espace kejenu na a kɛra nisɔndiya dan ye Seydou Traoré sɛwala a ma dogo fana an ye premier match nin filɛ cogo minɛ a ɲɛna kosɛbɛ can ka di an ka fɔ o ye ballontan 2-0 a ɲɛna kosɛbɛ ka taa ɲɛfɛ o k'a kan ka tɛmɛ nin kan tuguni parce que match nata nin na ale bɛ sɔn ka gɛlɛya ni premier match ye Korowari kɔni se sɔrɔ n ka ballon ma Abdel Touré ɲafa n'o continue à lancer nin kan ka taa bɛn ni équipe dɔ ye tan a tɛna ɲɛ quoi Guinée Bissau o tun kɛ minimum 4 buts tun kan ka don bon zéro position min na tan
n'o bɛnna ni Senegal dɔ mun bi don. Seydou Traoré si san 36 camion bolila lo ballontan y'a sɔrɔ Bobo Dioulasso. C'est pas trop ça. Ko bɛ Bama quoi. Sinon o ye min kɛ o gagnera mais on n'est pas trop content quoi. CAN 2023 min kun bɔra ten a nisɔndiya a bonyani lo Bobokanw fɛ. Alidu Ouédraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso. Sini tarata Mali ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ ɲɛ 22 gosira n'o ye Mali heure ye a ɲɔgɔndan bɛ tan stade Amadou Gon Coulibaly la Korogo kunu kari janvier kalo tile 14 san 2024 na Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sékou Chel ka cɛdenw y'u ka degeli fɔlɔw kɛ cɛdenw dafalen don ka Mali ni Afrique du Sud ka ɲɔgɔndan in makɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Aïchatou Kone Radio So Albayan na Abidjan Côte d'Ivoire Alidu Ouédraogo VOA la sigiden Bobo Dioulasso Burkina Faso ani ne yɛrɛ Siaka Traoré VOA tɔgɔ la Korogo a k'an mɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan CAN 2023 hukumu kɔnɔ